de yasa ka ke aka kono so ro le ma ko ka o su aba bisinda aba dum ko kene ko bi ba ko bala ma fa me ni anga de ma ma no e ko le asin bu da ye wa ali na ka mu kira awani na hali fra no ka ta ne ka ja ka fo e mi ni asa be ani kila ni bari am sa sa de anga ma de ya do no te fo sin ka fo re awani ga ya na bala ma le ya ka sin ka no na je awani ga o ma fo wata na ba ko no ama ma ni che ba mu be ya wa le ko ko le ni tura ma ni kuma ko la hawa ko ga de na mu be no ka ka ya kwa dum sa mu be no awa no be chati na ko fa to dum sa ni fitinu awa no ni ma mi la ko la hawa ni na so ko ni do so ni awa ko la ta ke frafna jonjo mi be no no kan de ni don tra na ala ta ko ba ka fe ni matina awa ale ba ko ni sira ko je ro na hawa ndu na mi be ni ko ba de wa awa ale ni ni sira ko de no so afna kan ka na ko afna kan Biedma ya fefe kalo kile kwa mton samba fla anima ni na joko mba fa kukura kwa bismillah hapa do tego kene mwana. Hemi COVID-19 uminye bana mi awane ayecheni ke ama jomana kwa mwana kosobe. Ogumu wana na femi ni jomana jama uko ni kunye yafu ni amba la tena takadi. Jomana jogumu awa mamu bino awa ni akolola se kukuru no kosobe. Useka watu la tena ayechogo mino. Awa ajala kafo kufemi ni yafu ni amba la machima mwani kumikatanga ika ula. Emi abara bula de ana na fulu takade ma no ya sa ka sa se rola e la ka fu ana fulu no se ase rola ha wa fe mi na mi jama ni ra ka ko na o do ho ko na fe mi ko mi be ama na ko na o do ko ni ya ko na bala ko broda ya ko na bala mata ani kile bono ma mata ni kile no e wa no ko ye ma ba o ye jama ni ko na e wa fe mi ya ko na bala a jama mo ni na e wa ni ka o da ko sula e wa ni ka ta mi ga o da ka na awa na fulani na tara ka de ko manu o ye ko vidi na ko ye awa we aka to di aduna da na fe hawa ko ni ka ni fo kala ni batina we ma chama ni ka e bino ko ne kula awa ni ga o se bo akula jamana barada mi be no ko gru mu be to akula sa ni sa no ye concours de la fonction publique ye awa la ba mi ngera ha de la ka fo ko awa ko ko ni na bo ama ka sa ko ni fe mi ni ya ko ni ba na ajira ka fo ko na mara ajira akama awa mamu ko ni ko ko a chama mo ni ya ko na bala kan kan jabu min soro awa ma bla ko ka min ko na awa ko ta ni kan ni do ka ye ka fo una ko bla tan ko ana ke ya ko na bala sharia so ye jamana ya sharia mo ta bla ajala ka fo ko ya ko na bala min ka ta sira min ka o de yi mali ko ko ni se ka jo abada ni ya ko na bala ni na wala ko ni ko mo ngi mo bulu awa ko bulu butino awa na manya ko ni ko mali ko be ke awa fe ni na mara ani yu ni ya ko na bala na ko to awa ko ko ni ko ala pe ko de ko mo na ko mi ni akira kaya ni ala mo se ta para to mi no awa ko ni yo ko ni ko ama pe ko mara ka fa to mi na ba ko ko da jamana ni ma no ye ko asmi ko taye ale ka da ni ko na ni be mi ni be ya ni badi am se ka sin jamana de ni no ta tuba mi o do ko mo na haya ga ka fo ko se la sabati ko jamana de ngira mo ko ta si ay wa ni ga fo ke ay wa ni ga ala de ka ay ka fo ko na jamana ni se do da do mo ay wa da ko mo be mo ay wa ni ka ta du la ko ba ko se la ka fe fo jamana do ga fa no ga ko do ko na ay wa ay de ko se de mi ay wa ni ko be na ko baro ke o je mi no baro ko baro bala ti de ga ko mo na awa mamu kan ka baraka ye ya ko na bala o ko ni kalisi bo agata ba fu ma ke na ani ma bina ni ko ngola ni ayesi jamana sababu ye se de o la kare ya la ama jamana ko na no ko ma la fa ni ministre so ni ni ale ni shi ni kare ya la muso mi musano ani de ba mo ay wa hale ko ni yo le bla so la ka bala de mo ay wa pa je ka ko da ke fi ka ko da ke fi ka na ke la ko ye ni ya gira ka fo ko fa mi ama jamana ni mo ni ko ya ko na bala ko na asmi ku ja na ka jamo ko da fa ayesi jamana to ka alwa ku yir na mi tani ko na no to alwa ko ko mi mi na no fe alwa ku na de so bala de ta ka ni shi ama jamana ni mo
o kana kana da sa bora ai wani da jama ku ye wa nga monument mi be na fo ama ko monument de la paix ai wa ko ndara ya ka ko ni so ja ila ka ila jama bela de na ka ila jema bela de la ka a ja fo ko o be aya na wala ana jama ne mo fe hakana kana ana ko no be fe mi so na te kakayeni ayasi jamana saba bɔli ye CEDEAO la kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana n'o o ye Mali ye fɛn min ye minisiriso min bɛ yen n'o o ɲɛsin bɛ muso ni denmisɛnninw ani denbaya ma ayiwa ale ye wele bila musow bɛɛ lajɛlen ma ayiwa u ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye i y'a faamuya b'a la yɔrɔ min bɛ anw ka dugu kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko monument de la paix ayiwa ne ka taa u ka dɛmɛ k'a ta k'a ɲɛsin an ka jamana faamaw ma k'a jira k'a fɔ k'u ye i y'a faamuya b'a la sariya min dannen ye n'o o de ye ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ayiwa ko u bɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɔ fo waati min a kɛnɛ kan in na jamana minisiri caman tun bɛ a kɛnɛ kan na fɛn min ye i y'a faamuya bala musojɛkulu bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ faaba kɔnɔna na ka taa fɔ togodaw la bɛɛ lajɛlen nana ayiwa ne k'a jira k'a fɔ ko u bɛ an ka jamana faamaw kɔ minisiri min bɛ yen n'ale ye refondation de l'État minisiri ye ale kumana minisiri bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ayiwa ne ka di Mali muso bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen la ayiwa ko n'i kɔni bɔra i bɛ musow sɔrɔ u ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye musow fo k'u waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ ko u bɛ baara min na nin ye ko nin ye fasojɔ baara ye ale ka kɔrɔfɔ kɔfɛ fɛn min ye minisiri min bɛ ayiwa sa n'o o yɛrɛ ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ ma ayiwa ale fana bɔra ka kuma a y'a ka nisɔndiya jira a y'a jira k'a fɔ n'an jɛra ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko foyi t'o bɔ ko ala k'an ka jamana jɔ a ye nisɔndiya kuma caman fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ musow ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko FAO den Mali ayiwa ale ɲɛmaa tun bɛ yen nɔ ayiwa ale kumana a y'a jira ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ ko kabiri Mali kunu fo ka n'a bila bi la ayiwa musow kɔni n'a fɔra k'an ka bɔ ko musow de bɛ ɲɛfɛ ayiwa ko fɛn min ye i y'a faamuya b'a la nin ko in ko nin ye seliba ye nin nisɔndiyakoba ye nin ko nin dɛmɛ kan ka ta k'a ɲɛsin i y'a faamuya b'a la an ka jamana faamaw ma musoninkolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye sinon musoya ye fɛnba ye k'i busigi k'i bolo fila da i sen kan k'i ye muso ye ayiwa k'e tɛ baara kɛ dɔkɛlaw b'a kɛ ayiwa ne k'a jira i la jamana musow bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ Sɔrɔsilaka minnu bɛ yen ayiwa ne olu ni mina kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ayiwa fɛn min bɛ olu denw bɛ yen nɔ ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔw miirila olu la ayiwa ka miiriya bɛɛ lajɛlen ta ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa ni ka taa so kɔni jɔ so min ayiwa ni denmisɛnninw bɛ taa kalan kɛ a la hakaja ka taa i y'a faamuya b'a la sigiyɔrɔ bɛ a la o n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa fɛn min ye kolonɛl Asimi Goyita n'ale ye an ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni taara o so kɔni ayiwa a degege fɔlɔ ayiwa a taara a da ani ka jigisigi kuma caman fɔ fɛn min ye maa minnu bɛ ayiwa ne olu kɔni ni tora i y'a faamuya b'a la kɛlɛkɛ kana kan ye nɔ ayiwa olu ka denbayaw ye a kɛnɛ kana na an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ yen nɔ olu y'an sɔrɔ min na o de ye nin ye. dɔ kun ye k'a fɔ président denmisɛnnin ninnu kɔni u talen don en charge parce que kalo saba o kalo saba wari bɛ d'u ma u ka kalanw talen don en charge fɛn caman talen don en charge mobiliw dir'u ma fɛn bɛɛ dir'u ma mais fɛn ni kelen pewu de b'u jɛ so t'u bolo ani ko ni ala sɔnna ma k'a y'a mɛn o don de bi cɛ an y'a jate bi y'a tile 96 de filɛ k'o la i bɛ ci so in ka dɔgɔ so in bɛna kɛ jigisigi so yɔrɔ dɔ ye bona puma n'o bɛ fɔ min ma office national des pupilles du Mali olu ka siège bɛ k'a kɔnɔ en même temps soden dɔw bɛ k'a kɔnɔ den fitinin minnu ma se san 5 ma olu ta bɛ kɛ kɔrɔbalenw ta bɛ kɛ cɛmannin ni musomanninw salle de conférence bɛ k'a kɔnɔ salle de jeu bɛ k'a kɔnɔ pour que denmisɛnnin ninnu ka jigisigi yɔrɔ dɔ sɔrɔ hali minnu bɛ kɔnɔna ninnu na n'u nana bɔ wagati min na u ka yɔrɔ sɔrɔ u tɔgɔla so a ma nɔgɔn ni bangebaga tɛ yen a ka nɔgɔn dɔw bolo a ma nɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ hali jigiyɔrɔ t'u la c'est pour que k'u jigi sigi k'a yira k'a fɔ an kɔni tɛ se ka nin di bangebaga minnu taara ma an b'an seko bɛɛ kɛ walasa jamana k'a jɔyɔrɔ fi a jirala k'a fɔ ko maa o maa ne kɔni bɛ baara kɛ i y'a faamuya b'a la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fonction publique la ayiwa k'i bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ o sira dɔ ye ayiwa ne ka sɔrɔsiya formation kɛ u b'a fɔ olu ma ko SNJ mɔgɔw ayiwa fɛn min ye a ma sabanan minnu kɔni bɔra ayiwa olu ye u ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ kɛ n'o olu ka première anniversaire ye ayiwa a kɛnɛ kɔni kɛra i y'a faamuya b'a la kɛnɛ wasalenba ye ayiwa nisɔndiyaw kɛra a kɛnɛ kana na fɛn min ye an ka kunnafoni ɲininaw ye olu kɔni tun bɛ a kɛnɛ kana na o y'an sɔrɔ min na o de ye anw nisɔndiyalen don bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bi an minnu ye fonction publique sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ san 2021 o sɔrɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goyita a yira k'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ jamana ka baarakɛ dɔ la a bɛ taa sɔrɔsiya formation kɛ kalo 6 an taara Bafo an ye sɔrɔsiya formation kɛ yen nɔ o kalo 6 kɔfɛ an labɔra yen nɔ formation banna ka bɛn le 2 février 2023 bi o san kelen de filɛ nin bi nisɔndiya ka bon kosɛbɛ parce que an compagnon caman bɛ yen an minnu ye formation kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u ye wagati caman kɛ
ka sɔrɔ ani dɔw ma ɲɔgɔn ye donc an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bi o nisɔndiya ko de ye an bɛɛ lajɛlen fana ma tuguni welewelekan da min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma o de ye déjà an bɔlen kɔfɛ gɛlɛyaw caman b'an kan o gɛlɛya dɔ ye an ka titularisation ko n'an ka bonification parce que formation in kɔni nafabaw b'a la mais a kɔlɔlɔ dɔ kɛra mun ye an ye kalo 6 kɛ an ye denbayatigiw de ye musow b'an bolo denw b'an bolo dɔrɔmɛ 1 ma d'a ma sarako ta fan fɛ min bɛ d'a ma kan kɔnɔna la o ye PGE 2440 ani dɔrɔmɛ 8 bon n'i ko i ka denbayatigiw bɔ ka t'u bila kalo 6 i b'u datugu tɛ baara la mɔgɔw dun de b'u kan a ka gɛlɛn donc o welewele ka dan b'an bolo jamana kan u k'a essayer k'o sarako in yɔrɔ k'o jate minɛ a filanan fana ye mun ye n'i ko fonctionnaire pour que an ka kɛ fonctionnaire yɛrɛ f'i ka titulariser i bɛ stage de kɛ san kelen bon formation nin kɛlen kɔfɛ an ye stage kɛ an ka titularisation kan ka daminɛ à compter du 1er octobre mais an filɛ wagati min na nin hali sisan a ko balannen don parce que ko yɛlɛma dɔw kan ka don texte kɔnɔna la pour que k'an permettre an ka bonification sɔrɔ c'est à dire ni ye formation ye CNJ kɛ a nafa dɔ ye mun ye u bɛ grade kelen échelon kelen fara i kunna donc hal sisan an ma titulariser ni dun ma titulariser comme fonctionnaire ko caman bɛ i tɛ se ka kɛ i tɛ se ka fɔ i bɛ bɔ service dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la k'a fɔ i bɛ bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la ou bien k'a fɔ hali i bɛ taa fɛn wɛrɛw kɛ a tɛ se ka nɔgɔya i tɛ se ka kɛ responsable ye service fana la donc anw bloquelen bɛ nin gɛlɛya nin la o welewelekan da bɛ n bolo ka ɲɛsin jamana mɔgɔw k'u hakili to SNJ mɔgɔ min ye formation kɛ gɛlɛya min b'u kan pour que ka se ka wuli bon min ye n tɔɲɔgɔn yɛrɛ o de ye an ka ɲɔgɔn minɛ hali sisan an bɛ Mali fan o fan an ka continuer ka ɲɔgɔn minɛ Mali ko se ka jɔ abada ni jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ i sen don a la o de hukumu kɔnɔna na an ka Mali musow olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna kɛ gurugurutɔ fɛn ye a ko la sabula ni ko wulila ni olu tɛ a daminɛ na u bɛ a laban na o de hukumu kɔnɔ ayiwa u jira k'a fɔ ko Mali ko la olu yɛrɛ ni u sen don a la yɛrɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili dɔrɔn fo ka taa se baara yɔrɔ ma ayiwa ko olu tɛna kɛ yafina b'a la bolokofɛtɔ fɛn walima k'u sigi ka tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn ayiwa ko olu yɛrɛ ni u sen don a camancɛ la o de hukumu kɔnɔ u jira ka fara ɲɔgɔn kan ni ka gafe bɔ gafe min kɔnɔna na ayiwa u ka miirina n'u ka hakilina ye min ye jamana jɔ ko la ayiwa u y'o kɛ a kɔnɔ minisiri min bɛ yen ni u ɲɛsin bɛ an ka musow ni denmisɛnninw ni denbayaw ka ko ɲɛnabolo ma ayiwa ale ni musolakaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kolonɛl fɛn min ye ko la Ablaye Mayiga ye ayiwa ni ka ale wele ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa gafe di a ma gafe min ayiwa n'u y'a faamuya u ka laɲini ye fɛn min ye jamana jɔ ko la ayiwa n'u bɛɛ lajɛlen bɛ y'a faamuya o gafe in kɔnɔna na ayiwa ko ne kɛra kɛnɛ wasalen ye sabula jamana maaba caman fana bɛ musojɛkulu caman tun bɛ yen fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ma ayiwa bɛɛ lajɛlen ye y'a faamuya bana jɔ na ko ni ka hamina ko y'a faamuya ka jamana ɲɛmɔgɔw la a kɛra ka na an ka kunnafoni ɲumanw tun bɛ yen o y'a sɔrɔ an ka jɛkulu la Mali kura tɛ sabati ni jamanaden bɛɛ lajɛlen min i sen don a la o de hukumu kɔnɔna na an ka Mali musow ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko mana wuli jamana kɔnɔna na ne olu tɛ daminɛ na u bɛ camancɛ la walima u bɛ a laban na a mana kɛ cogo o cogo a tɛ taa ko olu da fɛn min ye minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a ɲɛsin bɛ musow ni denmisɛnw ani denbayaw ma ni a ɲɛmaya bɛ fɛn min ye Madame Kulibali Mariama Mayiga ye ayiwa ale ye wele bila musow bɛɛ lajɛlen ma u ka jɛ ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ka jɛ ka sigi ka miiri kɛ ka yafunya b'a la hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye gafe min kɔnɔna na ayiwa olu yɛrɛ niyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye fɛn min ye faso jɔliko la o gafe in dilanlen kɔfɛ o de nana ni nin kɛnɛ in sigilen ye kɛnɛ in kana na fɛn min ye jamana in maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kana na minisiri min bɛ yen ni ale ye administration territoriale kunna n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ko in denfaya bɛɛ lajɛlen kuntalen bɛ ka di ale ma refondation de l'état ministre no o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye ale tun bɛ a kɛnɛ kanan na ONUFAM mɔgɔw ka maa tun bɛ a kɛnɛ kanan na fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la kafo ɲɛmaa mɔ ayiwa o tun bɛ a kɛnɛ kanan na commune 3 sigida maire ayiwa ale tun bɛ a kɛnɛ kanan na musotɔnw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ni ka na kɛnɛ in kan musow ka laɲini ye fɛn min ye minisiri min sigilen bɛ musow ni denmisɛnninw ni denbaya kunna n'o o ye Madame Kulibali Mariama Mayiga ye ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a da donna fɛn caman na a y'a ɲɛfɔ donc sɔgɔmada in na an ko an ye sɛbɛn dɔ de dilan sɛbɛn min bɛ Mali musow ni doni fɔ halisa kalataw mais kalata yɛrɛ dɔrɔn tɛ forobacaw la halisa donc k'a fɔ aw ye ko ni sɛbɛn in bi an bɛna di an ka ɲɛmɔgɔbaw ma k'a di minnu bɛ an dɛmɛ tuma caman wariko sira fɛ ani musakakow ni minɛnkow sira fɛ mais o t'a bannen ye a dilen kɔfɛ baaraw de bɛna boloda Bamakɔ kɔnɔ yan ani Mali dogodogo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na o baara minnu bɛna boloda a ka d'an ye aw minnu bɛ salle kɔnɔ yan minnu bɛna an lamɛn bɛɛ k'i nin don nin baara ninnu na walasa halisa Mali musow bɛ se k'u sen don forobacaw la kosɛbɛ ka kɛ caman ye dɔ bɛ yen dɛ
mais halisa an ka kɛ caman ye forobacɛw yɔrɔw la ani ni kalafiliw sera an ka se ka jɔyɔrɔ nafamaw sɔrɔ donc n tun bɛ fɛ k'o dakuruɲa fila de fɔ an ka ministre d'état ka yamaruya kɔnɔna na. Colonel Ablaye Maïga n'ale ye ministre d'état ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a ye jigisigi kuma caman fɔ musow ye a ye a jira k'a fɔ ko olu ka nin jamajɛ fanga in ko a tɛ se ka taa cogo si la ni musow tɛ a la wa ko jamana yɛrɛ ti jɔ abada fo musow ka don a kɔnɔna na malikurako kuma min fɔra ka a tɛ se ka sabati fo musow ka ye a kɔnɔna na musow de b'a a ɲɛfɛ olu de bɛ camancɛ la olu de bɛ laban na. Madame le ministre bɔra ka gafe mun diyan ko k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma gafe in kun nafa min b'a la o ye hali bi ka se ka jɔyɔrɔba di musow ma an ka kalata fan fɛ ani jamana yɛrɛ bayɛlɛmali la jamana sigilen bɛ jɔsen minnu kan n'o ye refondation ye cɛ mali kura sigilen bɛ minnu kan o tɛmɛlen kɔ an ye foli bila ka se muso bɛɛ lajɛlen ma an b'a dɔn depuis cɛmancɛ fanga daminɛra muso ye jɔyɔrɔ min kɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la a ma dogo mɔgɔ si la assise nationale de la refondation o b'o la o tɛmɛlen kɔ constitution kura o campagne référendaire muso ye jɔyɔrɔ min k'a la a ma dogo mɔgɔ si la o jɔyɔrɔ de kama bi min na ala barika la constitution kura b'an ka jamana kɔnɔ n'an bɛ mun wele ko 4e république hali bi baara tɔ ka ca quoique n'an ye assise nationale de la refondation recommandation hali bi a tɔ bɛ yen kosɛbɛ donc vraiment an bɛ hali bi a ɲini musow fɛ a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa wulikajɔ fɛ an jigi b'aw kan hali bi an ka laɲini mun ye jamana ko la ala ka se k'o sago bɛɛ sabati. Mali musow y'a yira k'a fɔ ko sigi k'a fɔ ko o tɛ olu ka baara ye ka sigi k'i bolo fila da i sen kan ko e tɛ fɛn kɛ fo cɛ k'a ɲini ka na d'i ma ko o banna pewu ko olu yɛrɛ na wuli k'u da don jamana jɔli kuma la o kuma la ko nin ye o wulilen ye fo yɔrɔ min o kuma ala ka Mali jɔ. Ni ne ma taa farikolo ɲɛnajɛ ale bolo kun kan fɛn min ye farafinna ka jɔyɔrɔ min bɛ yen o ye kan na 2023 ni waati na o la ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la forobarakaw fɛ yen an bɛ dumuni na kɔmi sisan nɔ ayiwa a sera a ko kuncɛyɔrɔ ma fɛn min ye a fanga b'a la maa min kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kuncɛli kɛnɛ kan o de ye Kolokani jamana fo ka taa se Nizeriya ma ayiwa olu de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kuncɛli baaraw kɔnɔna na ayiwa fɛn min ye a jɔyɔrɔ sabanan sa o de bɛna ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la RD Congo ale ni ya fanga b'a la Sud-Afrique ayiwa olu kɔni ta jɔyɔrɔ sabanan ɲini ayiwa fɛn min ye finali kɔni ye komi an bɔra k'a fɔ ye cogo min na o de ye Kolokani jamana ani Nizeriya jamana ye ayiwa jɔn bɛna Congo jɔn in ta ayiwa ɲininkali tun bɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko a ka sabati an bɛ dɔnni kuma i n'a fɔ bi kurantigɛ ale ɲɔnalen don an ka jamana kɔnɔ yan nɔ o kuma la n'i ye jamana in ta k'a lajɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara kɔni sigilen bɛ i y'a faamu la kuran ayiwa a ko de kun barika bonya kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye fo maa dɔw yɛrɛ bɛ ɲini k'u ka baara bila ni ka taa baara wɛrɛ ɲini o hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni n'o wulila ka don dugu kɔnɔ ka jamanadenw ɲini ka u ka hakilina ma fɛn min ye kurantigɛ ye a ko bɛ cogo di u bolo ayiwa u ka hakilina fɔ an ka se ka sɔrɔ o lajɛ. Anw ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ ayiwa ko olu de bɛ baara kɛ ayiwa ko u ka baara sirilen bɛ kuran na kɛmɛ sara la a bɛ taa jɔ fo maa 96 bɔɲɔgɔnko la o maa 96 bɔɲɔgɔnko n'i ye o fana ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'o olu ka baara ye bolola baara ye o fana bɛ taa jɔ fo maa 90 kɔ la n'i ye o kulu ta k'a lajɛ bolola baarakɛla min bɛ o kɔnɔna na o de ka ca ni a bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ donni min kama i n'a fɔ bi anw ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye kurantigɛ ye a ɲɔɲalen bɛ kosɛbɛ a ko dekun barika bonyana fɛn min ye i y'a faamuya b'a la i taara yɔrɔ o yɔrɔ maa si tɛ ka baara kɛ ka sabu kɛ kuranko ye kabini kuran bɛ tigɛ ɛri 1 ɛri 2 sisan a bɛ tigɛ waati bɛɛ lajɛlen la tile kuru bɛ kɛ kuran tɛ ye ɲɛ la. Kurantigɛ ko na est ce que a ma tɛmɛ a dan yɛrɛ kan parce que an tɛ se ka kuma foyi fɔ a la o siɲɛ yɛrɛ ta ka jugu depuis 2 heures ubiyɛn i dalen yɛrɛ sunɔgɔ la o b'a tigɛ baara yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ porte kɔni na a bɛɛ bɔ mɔgɔw ka fɛn b'an bolo baara tɛ se ka kɛ bon sufɛ a tɛ se ka baara kɛ n'u bɛ baara kɛ sigiɲɔgɔn b'u plɛn limɛri b'u ko fɛn ta numɛri b'u ta an kɔni sigilen don ne kuran na ɛri yɛrɛ n'an ma se ka mun kɛ dɔrɔn donc o journée o bannen an tɛ ka se ka baara yɛrɛ de kɛ an tɔɲɔgɔn don n'an ko k'an tɔɲɔgɔn tɛ an ye nkalon tigɛ dɛ an tɔɲɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ don fo k'a dama tɛmɛ e kelen tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ sudɛri bɛɛ bolola barika fɛ ko n fɛn ka baara ye kura ye bɛɛ de tɔɲɔgɔn don mun yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an bɛ ka don o la sisan n'o ye kalo barikama ninnu ye
sungalo be kana finteni be kana solution on bala o ka solution ga bila waati a ko mana gɛlɛya cogo cogo dɔw bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye pano ani gurupuw ye awa maa caman kɔni bala ka baara kɛ ni o ye yaasa u bɛ se k'u ka dahirimɛw sɔrɔ cogoya min na. Kurantigɛ kɛra an y'an débrouillé an ye groupe dɔ lajɛ donc on a vu que chaque jour moi je pouvais consommer 5000 francs par jour essence là donc bon o kun tɛ tɛmɛ 6 heures kan bon kurantigɛ nana caya n'o bɛɛ ye. Donc actuellement on bɛ se ka 8 heures 10 heures de temps k'a la donc ne nana ye bon mɔgɔ min b'a débrouiller donc e bɛ magasin sara donc i kan ka taa ni dɔ ye denbaya la donc ne y'a calculer k'a lajɛ bon ne tora nin courant sara in na kalo tile o tile 1000 2000 donc kalo la a dɔgɔyalen yɛrɛ 230 ye kalo la donc n'i ye san kelen sɔrɔ o la n'i y'o calculer o bɛ taa 1 800 000 francs. Bon, 1 800 000 francs. Ni e yɛrɛ y'o sɔrɔ o bɛ se ka fɛn caman ɲɛ e ye donc mɔgɔ min b'a débrouiller ni ye 1 800 000 d'a ma a bɛ se ka fɛn caman kɛ n'a ye donc ne nana ye yanni san ka yɛlɛma a ka kɛ wari lafili ye donc automatiquement ne ye n ka groupe feere ka taa o bɛɛ don panneau la actuellement ne kɔni a bɛ ka se ka ne ka baara bɛɛ kɛ donc k'a daminɛ sɔgɔma fo su ne bɛ baara kɛ. Donc ni courant nana même bila courant kan mais ni courant tɛ yen nɔ ni panneau bɛ ɲɔgɔn. Gɛlɛya mana kɛ cogo cogo dɔw fana bɛ u dahirimɛ sɔrɔ a kɛrɛfɛ maa dɔw fana bɛ yen olu ka baara bɛnnen don fɛn min ye an bolo économique minnu bɛ yen nɔ ni maaw tɛ taa olu kɔ o feerebaw fana ka so wuli waati ye nin waati ninnu ye. Awa bon sugu kɔni na o ka fisa dɔɔni parce que mɔgɔw bɛ ka na power bag ninnu caman san yan nɔ nka ni ampoule minnu bɛ charger donc mɔgɔw bɛ ka n'olu caman san a panneaumanw bɛ yen nɔ bon dɔw bɛ yen ni courant nana fɛnɛ yɛrɛ i b'a don courant na a bɛ charger ampoule ninnu bɛ ka san power bag fɛnɛ bɛ ka san courant tigɛ in na i ma ye. Nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye i y'a faamuya b'a la laɲini bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen ye o de ye jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ɲɛɲini a ko la ɲani sunkalo ka daminɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ waati yɛlɛmaw fana bɛna se hawa funteni kɔni o waati tɔ man jan tugun. N'a kunnafoni ɲuman ma dan dɔrɔn jamana in kɔnɔ an taara minnu jamana kɔ kan fɛn min sɔrɔ o de ye nin ye an ka jamana ɲɔgɔn. An bɛ bi kɔnkan kibaruw daminɛ ni CEDEAO ayiwa ale kunkanko kibaruya ye CEDEAO jamana minnu bɛ a kɔnɔna na ayiwa olu ministère des affaires étrangères ayiwa olu ye ɲɔgɔn ye balalen boloda ɲɔgɔn ye balalen kɔnɔna na ayiwa u taara sigi ka fɔ kɛ fɛn min ye i y'a faamuya b'a la Sénégal kɔnɔna na ayiwa nin waati na mankan min bɛ yen fɛn min ye kalafiliko mankan min bɛ yen nɔ ayiwa ni ka taa da don o la o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ fɛn min ye Mali Burkina ani Niger o jamana saba minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ AES ye ayiwa olu bɔli min kɛra CEDEAO kɔnɔna na ayiwa ni ka taa kuma o fana kan kɔrɔfɔ in bolila min kan ayiwa ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan Sénégalikaw ka ministre min bɛ ne a ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabolo ma u ye ɲininkali bin ale yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ fɛn min ye a ka jamana kɛ bɛ ka da ayiwa u ka kalafiliko ɲɛ kow kan ayiwa u kan ayiwa ministre ayiwa a ma se ka kuma jɔlen kɔni fɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ayiwa ko mankan kɔni bɛ yen nɔ nin waati in na u bɛla ka kow fara ɲɔgɔn kan yaasa a ko bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min nɔ o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Mali ani Burkina ani Niger lahalalaw ayiwa u y'u da don olu fana na ayiwa ni ka ɲɛfɔli kɛ a ko la u y'a jira k'a fɔ ko Mali ni Burkina ni Niger ayiwa olu ye laɲini min kɛ n'o de ye ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ayiwa sisan ayiwa ko ye fɛn ye fɛn min ayiwa n'o tɛ CEDEAO ka sariya ye CEDEAO b'a jira k'a fɔ de ko n'i bɛ bɔ tɔn na ayiwa i bɛ i y'a faamuya b'a la laɲini kɛ san kelen kɔnɔna na ayiwa n'o san kelen dafara waati min na ayiwa ni e ma segin ka na wa u bɛ jamana tɔw ladɔnniya k'a fɔ ko ayiwa ni jamana kɔni y'a laɲini ayiwa ni ka bɔ an ka jɛkulu la ni ko wɛrɛ ma y'a la ayiwa i bɛ bɔ a la nka kana ten ko ka bɔ a la suko ani dugusɛjɛ cɛ ko o tɛ olu ka sariya ye ayiwa u da sera olu kumaw ma u ye kuma caman fɔ o fana kɔnɔna na nka jaabi jɔnjɔn ayiwa o den ma di a ko la fɔlɔ o kuma an bɛ dugawu kɛ ala ka ko ɲɔgɔn nɔgɔya ministère des affaires étrangères tɔ minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na u y'a ɲini Sénégal fɛ ayiwa ko u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye kalafili dati min fɔra ko kalafili
kalafili bɛ kɛ o la ayiwa k'u ka o sariyaw bonya i n'a fɔ laɲini y'a fɔ cogo min na République démocratique Congo jamana kan fɛn min ye bingalijugu kɛbaa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko M23 ayiwa olu kɔni taara Ngwara da kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu la dugu min n'u k'a ma ko Sakɛ n'ale filɛ nin Goma ale mara la ayiwa Ngara dalen yen na fɛn min ye i y'a faamuya b'a la nin waati in na o kɛn bɛ ka dugu fan bɛɛ lajɛlen minɛ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye jamana sɔrɔsilakaw ye olu kɔni wulila ayiwa ni ka Ngwara da u la u bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye jamanadenw ye minnu bɛ i y'a faamuya b'a la Sakɛ dugu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Goma mara la ayiwa olu kɔni caman ye dugu bila ayiwa ni ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛw la ka sabu kɛ jumɛn ye fɛn min ye bingalijugu kɛbaa minnu bɛ ayiwa n'u bɛ fagaliw ni fɛn juguw la ayiwa ni ka ɲɛsin dugudenw ma Tunisie jamana kan fɛn min ye Sudan jamana maa 13 bɔɲɔgɔnkɔ olu kɔni bɔnɛna u ni na maa 27 ayiwa olu ye dɛ fɔlɔ ka sabu kɛ jumɛn ye fɛn min ye Sudanɛ ninnu ye olu tun b'a fɛ ayiwa ne ka bɔ Tunisie ayiwa ne ka t'u yɛrɛ sɔrɔ nanzara la ayiwa fɛn min ye ji kɔni ye sa u tun b'a fɛ k'o de tigɛ jitigɛ in senfɛ fɛn min ye maa 13 ye olu kɔni bɔnɛna u ni na maa 27 olu ye dɛ fɔlɔ Tunisie jamana ɲɛmaaw ka fɔ la ko a ko kɛra degunba ye ka ɲɛsin olu ma sabula ni waati laban ninnu na u y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ na ayiwa ka na i y'a faamuya b'a la Tunisie de fɛ ayiwa k'u bɛ tɛmɛ yen fɛ ayiwa k'u ka taa i y'a faamuya b'a la nanzara la waati bɛɛ lajɛlen na u ni maaw bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ bɔ Libi jamana kan ani Algérie fo ka taa se i y'a faamuya b'a la Sudanɛ ninnu ma waati bɛɛ lajɛlen la u ni jamana sɔrɔsilakaw bɛ ɲɔgɔn na k'u bɛ i y'a faamuya b'a la ji tigɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ nanzara la ayiwa a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye maaw yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na il est bien sigi an ka bi to kibaru la fɛn min ye Maliku ɲɛmaaso a n'a ɲini yɔrɔ sera ka fɛn min sɔrɔ aw ye kunnafoni la o de ye waati bɛɛ lajɛlen an b'o de fɔ yɔrɔ tɛ anw bolo ba Mali b'a kɔ maa wɛrɛ tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na jamana in la baara anw ye anw de bɛ ka baara kɛ san ka jamana jɔ tuguni o tuma aw bɛ ka baara kɛ an ka jamana ye a y'aw sɔrɔ to Maliku kunnafoni siraw la ni Ala sɔnna aw tɛ fɔ aw tɛ ɲɔgɔn aw ka